Min kɛ ko ni kalimɛ n'a bɛ furu, a bɛ laadaw kɔnɔ, ni kalimɛ bɛ furu, ni e ye cɛ ye, e bɛ taa lɔgɔ ta k'a d'a ma. Ni a musoma de don, a bɛ taa ji ta k'a d'i ma. O bɛ cogo di? Ni laada minnu filɛ nin ye, n'u ma kɛ diyagoya ni wajibi ye mɔgɔw kan, silamɛya sariya tɛ baasi k'u la, parce que Ibunu Usɛmini ko hadamadenw ka ko dɔ kɔlɔsi. A ko ali asilu fili aadatu alihillu. Lesiri la, fɛn o fɛn ye laadaw de ani ɲɔgɔn cɛ, lesiri la, u dagalen de don, fo ni delila nana ka laada min tiɲɛ ou bien tɔɲali bɛ laada min na, o laada bɛ wuli. Ɲɔgɔn tɔɲɔ bɛ laada min na, o bɛ wuli. Misima ko lesiri la, a ko kalanden kelen kelen ka nin kayidaw faamu. A ko lesiri la, laada la, an ka laadaw la, dagali de don, fo ni delila nana ka min haramu. A ko filanan, ali asilu fili asiya alihillu. Ko minnu ye fana dunfɛnw ye, masirifɛnw, donfɛnw, lesiri la, ninnu fana dagalen de bɛ mɔgɔ ye lesiri la tuguni, fo ni delila nana ka min haramu. Huwa alladhi sakkara lakum ma fi ma huwa alladhi sakkara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu. K'a fɔ ali asilu fil asiya alihillu, a delila ye nin de. Ala de ye masa ye, fɛn o fɛn bɛ sankaba wolonfila la ni dugumakolo wolonfila, a y'a bɛɛ kolo aw ye. O bɛɛ bɔra Ala de fɛ ka kolo aw ye. Aya wɛrɛ, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan, ni nɛɛma de don, masiri de don, dinfɛnw de, Ala y'a bɛɛ daga aw ye. Ninnu ya lesiri la, fɛn dagalenw de don, fo ni delila nana ka min haram. Donc laadaw fana la, gurunse minnu b'o delila kɛ ko ciden ko kullu saratu laysa fi kitabillahi fa huwa batil wa in kana mi'atu sarata mi'ata sarata, aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko ciden ko sarati sarati n'a tɛ Ala ka kitabu kɔnɔ, k'o ye sarati tiɲɛlen de, hari n'o kɛra sarati 100 de. Donc a ko an ka laadaw ye saratiw de mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. A ko laada minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ, saratiw de don. Donc ɛwa, laada min, ɛwa, ni ɛwa kuranna mana ka tiɲɛ, delila mana ka tiɲɛ, a ko a dagalen de don. Donc a ko parce que Ala ka kitabu kɔnɔ, ciden ka sunna la, delila tɛ yen min ye an ka laada minnu ye sarati ni ɲɔgɔn cɛ k'u tiɲɛ. Ni delila nana ka laada min tiɲɛ, o de bɛ tiɲɛ. Nin tɛ fula ma fɔ aw ye wa? Sabanan ye mun ye? Ali asulu fili ibadati tawqifiya. Lesiri bato fana la, kana foyi de kɛ ni delila t'i bolo. Lesi fana la, bato, kana foyi de kɛ. Fɛn o fɛn ye Ala bato ni baraji ɲini fana ye lesiri la, kana foyi kɛ ni delila t'i bolo. Ni delila sabatira min na bato la, i b'a kɛ. Ni delila ma sabati bolo min na, kana kɛ. Donc ni mɔgɔ ye ninnu faamu, ni kayidaw faamu, a ko i bɛ fɛn caman faamu. Wala a fule ka min fɔ, ninnu ye laadaw y'an ni ɲɔgɔn cɛ, laada minnu don, baasi t'u la silamɛya sariya la. A bɛ komi n'u ɲininkara, ni mɔgɔ bɛ furu, an ka ayiwa wariw fara ɲɔgɔn kan k'u d'a ma, ou bien ni min taara duwawu k'a ye, i taara fo i ka wari dɔ d'a ma, u ninnu bɛ cogo di? Fawujani sɛku ɛwa Ibunu Usɛmini ko baasi tɛ ninnu na. Bonbaji ko baasi tɛ ninnu na. Ninnu ye ɲɔgɔn dɛmɛ de, laada dagalenw de mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, mais a kana wajibiya ɲɔgɔn kan de dɔrɔn, a kana wajibiya ɲɔgɔn kan. Wala min filɛ nin ye, k'a fɔ n kalimɛ bɛ fɛ, n bɛ taa lɔgɔ d'a ma, a dɔw bɛ taa kɛ mun na? Pour a k'i sɔn, o tɛ yan. Bon, dɔw fana, ɛ, musoman, n bɛ taa ji d'a ma, n kalimɛ bɛ fura kɔrɔ ye mun ye? Fura a k'i sɔn. Donc ninnu u haramuyalen tɛ. N'an taara, u b'a fɔ nin de ma, ayiwa, bamanankan t'a dɔn, sɔɔni ko ka tini tɔɔman de han, an ta bamanankan dɔn, sɔɔni ko tini tɔɔman de ɲa nan daga hokkini sere pour a nan ku ñagamalanu ŋa ñana. Bon, hohoti golle honuna kirkun kini seronga, honuna daga tehunin kini soronga pour anni ku. Donc n t'a dɔn bamanankan b'a fɔ cogo min. Ha, a b'an ka laadaw la. Donc o delila ye mun ye? K'a fɔ nin fɛn sugu, n ka taa lɔgɔ di mɔgɔ dɔ ma pour a k'i sɔn, n ka taa ji di mɔgɔ di ma pour a k'i sɔn, a delila ye jumɛn ye? Wala tamunun litaktasiru. Ala y'a haramuya ciden bolo. Nin jogo min filɛ nin ye, Ala y'a haramuya ciden bolo, ka taa fɛn dɔ ta k'a di mɔgɔ dɔ ma pour e ka caman sɔrɔ a bolo. Ala y'a haramuya ciden bolo, mais tafsirikɛlaw ko hadamadenw tɔ a ma haramuya n bolo, a haramuya ciden de bolo. O ma ataytum min riba liyarbu fi amwali nas fala yarbu inda Allah. A delila dɔ y'o fana ye. Mɔgɔ min ni e bɛ mɔgɔ dɔ sɔn pour ale ka caman di e ma, e bɛ taa lɔgɔ di mɔgɔ dɔ ma pour a ka 2000 d'i ma, han, e bɛ taa ji ɛwa pala kelen ɲɛ kelen di mɔgɔ ma pour ale ka 1000 d'i ma, ou bien 2000, ou bien ka complet d'i ma. Complet man ca, ɛwa pala kelen, siwo kelen ji ye wa. Bon, Ala ko ko i filɛ ka min di mɔgɔ ma pour o ma ataytum min riba, a bɛ na ni jidili fɛn min ye ka fɛn dɔ di mɔgɔ dɔ ma pour a ka fɛn d'i ma min ka ca e ta ye. Ala ko fala yarbu inda Allah, a ko Ala kɔni fɛ jidili t'i ye Ala fɛ dɛ, parce que e m'a kɛ Ala kama, e y'a nin kɛ fɛn ɲini de kama. Baasi t'i ka diɲɛ la, ale ni ale y'i sara, mais sara t'i ye lahara, jidili t'i ye lahara. Wala nin bɛ don olu de kɔnɔ silamɛya sariya la, baasi t'o la. Mais u ko min ye nin sugu ye, n ka taa fɛn dɔ d'a ma pour a ka caman d'i ma, u ko hadamaden dafalen laysa minal muruwa, laysa minal muruwa, ani hadamaden jogo dafalen ni hadamaden yɛrɛ mina dafalen tɛ taa, mais u ma haramuya. Ko mun? Bon, ko ni mɔgɔ min ni a den ka mɔgɔ taara taama la, taama in réussira, a ma tɔɔrɔ sɔrɔ taama in na, sera a ka so yɔrɔ la, dɔw bɛ nisɔndiya, u bɛ dumuni tobi ka bagan faga ka nisɔndiya ko karisa ɲuman sera. O bɛ cogo di? Sɛmini ko fɛn o fɛn bili munasabati, munasaba munasaba minnu bɛna hadamaden ka diɲɛ ko la, ni nisɔndiyara ni fɛn dɔ ye ka dumuni tobi, i ma a damana dɔ in minɛ k'a kɛ komi san yɛlɛma san yɛlɛma, i k'a kɛ nisɔndiyara ko dɔ la dɔrɔn, n ka nisɔndiyara, n ka dumuni dɔ tobi ka mɔgɔw la dumuni, n ye nisɔndiya min sɔrɔ nin ko sugu in na, baasi t'i kan o la. A ko bili munasabati, ni munasabaw n'a ɲɔgɔn na, ni mɔgɔ nisɔndiyara i bɛ nin ko sugu minnu kɛ, a ko baasi tɛ ninnu na silamɛya sariya la. Bon, nin ye min ɲininka ko muso dɔ de don, a tun bɛ hijabu la, furula tun bɛ hijabu la, Allahu alamu, ko dɔ y'a dabali ka hakili tiɲɛ ko a ye hijabu bila. Bon, ko ka fa fana to ɲɛnamaya kɔnɔ, fa ko ni muso ma hijabu ta, a tɛ don ale ka so kɔnɔ. Muso tɛ cɛ bolo, a t'a cɛ bolo. O ko fa ko muso a kana don a ka so kɔnɔ ni hijabu t'a la. Har a fatulen kɔfɛ fana, donc a y'a wasiya kɛ denw ye, a kana don a ka so kɔnɔ ni hijabu t'a la. Ko o bɛ cogo di ni muso ka lahala fɔlɔ? Ni aw yɛrɛ y'a sabati ko min y'a dabali fana, ko a y'a sabati, ko a y'a dabali, ni aw yɛrɛ y'a sabati ko a dabalila de, hakili de tiɲɛna, tekilifu ta ka hijabu baliya in jalaki tɛ ale kan. A b'a dɛmɛ de, dabali min b'a la, dabali in bɛ furakɛ ka bɔ a la cogo min. Ni min ko a y'a dabali, a bɛ o de minɛ, a bɛ o fɛɛrɛ kɛ o de ka dabali in bɔ a la. N'a b'a ka dabali dɔn yɔrɔ dɔn, ni dabali bɔra dɔrɔn a tiɲɛna, a bɛ fɛɛrɛ kɛ, aw b'a ka taama n'a ka yɛrɛ jija bɛɛ de kɛ. Aw ko min y'a dabali deya, o dɔnna k'o de ko ale y'a dabali, a ye fɛɛrɛ kɛ o de ka dabali bɔ a la. N'o ma dabali in bɔ a la, Dabali bɛ furakɛ ni kuranna ayaw ye ani ciden ka duwawu ani fura dagalen mun ye, a ye dabali furakɛ ka bɔ a la sani aw ka kɛ ko a tɛ don aw ka so kɔnɔ. A yɛrɛ ka sagona ko tɛ nin ye. Ni dabali in de ye tiɲɛ ko o de ye minɛ, a b'o de furakɛ, a bɛ dabali in de furakɛ. Ni dabali in ma se ka furakɛ, jalaki tɛ ale la nin na, a tɛ daga k'a bali so donni na nin kan. N'a sabatira ko nin de bɛ yen, a tɛ daga aw k'a bali so donni na. Fa tɛ ayiwa, hali fa fatulen kɔfɛ a ye wasiya kan min kɛ, wasiya in kana bɔ a sira fɛ. Nin ye tɔɲɔli de, parce que ale seko tɛ, ko de dɔ kɛra la sago, ale seko tɛ min na, a sago tɛ min na. N'a bɛ se k'a furakɛ, a y'a furakɛ. A k'a ka hijabu tun b'a la ka kɔrɔ cogo min, a k'a ka hijabu san. Mais n'a ma furakɛ, dabali in de b'a nɔfɛ, o de y'a ka hakili tiɲɛ. Hijabu bila ni o de ye. N'aw y'a bali ko a tɛ don so kɔnɔ, aw de bɛ tɔɲɔli la, aw de y'a tɔɲɔ, o tɛ daga aw ye. Ni nin ko sugu ye mɔgɔ sɔrɔ, janko musoman, a b'a gɛrɛ aw yɛrɛ la dɛ, a b'aw gɛrɛ aw yɛrɛ la. A bɛ cogoya min ɲini a la, a bɛ moyen mun ɲini a la nin ko in na, a bɛ hijabu ta cogo min, a bɛ kɔnɔnajɛ ni nɛsiya ni waajuli minnu k'a la, ou bien ni bana de don, a bɛ bana in furakɛ cogo min, a b'o de kɛ. Mais a tɛ daga k'a bali ko a kana na so kɔnɔ ko parce que hijabu t'a la. Bon, ko ciden ko mɔgɔ kana da n'i ka wasiyakan sɛbɛnlen tɛ don o dɔ tɛ, a ko tile 3 de. A ko mɔgɔ mɔgɔ ye silamɛ ye, su 3 tile 3 kana tɛmɛ n'i ka wasiyakanw sɛbɛnlen t'i bolo. O dɔnnikaw ko ni wasiyakanw sɛbɛnlen jumɛn ye wajibi ye, wali hakɛ. E yɛrɛ y'a dɔn wali hakɛ minnu bɛ e kan na, mɔgɔ wɛrɛw t'u kalama. Ni ne ma wasiya sɛbɛn ka bila n fatulen kɔfɛ, o hakɛw ka dɔn kɔfɛ, ka hakɛtigiw ka hakɛ d'u ma, ko hakɛ bɛ tiɲɛ. Ni wasiyakan sɛbɛnlen ye wajibi de i kan, i ka seerew bɔ a la, ou bien i k'a sɛbɛn hakɛw kana tiɲɛ. Wasiyakan minnu dulonlen bɛ wali hakɛw la, n'i ma wasiya kɛ, wali hakɛw de bɛ tiɲɛ. O wasiyakan de sɛbɛnlen ye wajibi i kan. Mais wasiyakan tɔ minnu b'i yɛrɛ bolo k'u kɛ, minnu tɛ wali hakɛ dulonlen t'u la, o tɛ wajibi, o ye musahabu de. Bon, komi muso ni den bɛ kuma minnu ni fɔ, u bɛ wasiyakan t'o ye. Wasiyakan ye k'a fɔ ka fara ka de, ka mɔgɔ wele k'a kɛ seere, nin ko masina n fatulen kɔfɛ, nin ko masina a ka nin kɛ ou bien a ka nin kɛ, nin ye n ka wasiyakan ye, a k'a kɛ. Wasiyakan ye ninnu de. Mais i yɛrɛ n'i ka denba, i bɛ baro minnu fɔ, n bɛ nin kɛ, n bɛna nin kɛ, n bɛna nin kɛ, olu tɛ wasiyakanw ye. O ko ni e taara ɲɛgɛn kɔnɔ, lumɔgɔ dɔ bɛna sigi kan. Bon, o lumɔgɔ min sigira k'e t'a dɔn a bɔra ɲɛgɛn kɔnɔ ba ma bɔ yen, sɔfɛ balo bɛ. Aliyakinu la yazalu bisaki, sɛnɛya min bɛ e la, fo i ka dankaniya de sɔrɔ ko sɔfɛ de filɛ na. N'o dankaniya ma sɔrɔ, nin ko sugu hadamaden ka ni hakili bila ninnu de tɔgɔ ko wasuwasu. Ni Ala ma fari kan, n'i ye ninnu biri hakili la, ni Ala ma fari kan, fa bɛ dɔ i la. I tɛ wuli ninnu nɔfɛ fo dankaniya de ka sɔrɔ ko sɔfɛ tira kɛri la. Ani bon, a bɛ komi nin ye ɲininkali fila de ye. Bon, ko dɔw de ko olu bɛ kalanyɔrɔ de la, u ka kalanyɔrɔ jama sali yɔrɔ b'u bolo, mais ni sanji nana, dɛbɛnw bɛ ɲigin, yɔrɔ bɛ ɲigin, mɔgɔ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka sali. Sali yɔrɔ wɛrɛ fana tɛ olu bolo. Bon, n'a y'a sɔrɔ aw ka kalanyɔrɔ jama sali yɔrɔ min b'aw bolo, ani misiri ma sɔrɔ, misiri min ni a jama sali wajibilen b'a kan, a n'o man sɔrɔ, a ka sali yɔrɔ a ka kalanyɔrɔ de ye. Dɔnnikɛbaaw y'a yira jama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min ka sali ye, N'a yɛrɛ y'a dɔn sanji ni sanji nana yɔrɔ bɛ ɲigin, an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka sali jama sali yɔrɔ wɛrɛ fana t'an bolo fo an bɛ taa kelen kelen na sali yan, a bɛ se ka jamu kɛ a ka sali yɔrɔw n'a jama hakɛ min bɛ, a bɛ se ka jamu kɛ. Ko yala ale bɛ se ka sali ni a ka samaraw kɔnɔ wa? Ni dɛbɛ fɛnsɛlen tɛ, ni tapi tɛ, dɛbɛ tɛ, a bɛ sali dugukolo jalan de kan yen. I bɛ sali ka samara la, ka sali samara kɔnɔ sunna de don. Mun b'an bali a la sisan? Bɛ dilan minnu bɛ misiriw kɔnɔ, tapi minnu bɛ misiriw kɔnɔ, donc ewa ewa dɛbɛ minnu bɛ misiriw kɔnɔ, o de b'an bali sisan an ni samara tɛ sali, parce que ka sali ni samara ye sunna de don. Dilan minnu fana bɛ misiri kɔnɔ, tapi minnu bɛ misiri kɔnɔ, u bɛ fura de, u b'u kɔlɔsi de. Ni nɔgɔ min kɛra la, furakɛlikɛlaw de bɛ, baarakɛlaw de bɛ, n'u b'o fura nɔgɔ kana k'u la. Ani ni e n'i ka samaraw jɔr'u kan, n'u ye yɔrɔ min nɔgɔ, mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka na n'a ka fini jɛlen bɛ se ka na sigi yen, a b'a ka finiw nɔgɔ. Hadamaden tɔɲali toli ye wajibi de. Ka sali samara kɔnɔ sunna de don. Mɔgɔ tɛ sunna kɛ pour ka mɔgɔ tɔɲɔ. O de y'a to misiri kɔnɔ ni samara tɛ don ka sali. A bɛ sali yɔrɔ min, ni dɛbɛw de fɛnsɛlen bɛ, i n'i ka samara kana sigi dɛbɛ kan ko i bɛ sali. Ni tapiw de fɛnsɛlen bɛ, i n'i ka samara kana jɔ tapi kan ko i bɛ sali. Mais n'a y'a sɔrɔ dilan tɛ misiri kɔnɔ, a bɛ sali dugukolo jalan de kan, i n'i ka samara bɛ se ka sali. Bon, nin ye ɲininkali min nati, ɲininkali in bɔra jamana wɛrɛ, u y'a ci ne ma privé la, n ko n t'a jaabi. Ko Angola de, k'olu ka misiri kɔnɔ, ko faamaw de nana misiri kɔnɔ u n'u ka samara, ko juma yɛrɛ alimami yɛlɛ wagati sera minbari kan, k'u ye juma wagati yakaruya, faamaw n'u ka samaraw u donna misiri kɔnɔ ka tapi uruju fɛnsɛn, u ka jɔ ka sejunw nati, k'u nana kuma ewa ewa sugu kibaruya ni commerce kibaruya la fo ka kutuba yakaruya. Ko nin ye jamana wɛrɛ ta de ye, n tɛ se ka kuma la. Faama ko b'a la fana, n tɛ se ka kuma la. U ka karamɔgɔ minnu bɛ yen, silamɛ minnu bɛ yen, min sɔrɔla cogoya min na, karabali de dɔ bɔra u mɛ, olu de b'a ɲɛɲini. Allahu alamu, an tɛ kuma nin na. Bon, ko nin ye ɲininkali min nati, ko ale bɛ Abidjan, ko a ka balima suru bɛ Mali ya, fantanw don, n'a y'a ka jaka bɔ, a b'a ka jaka ci ka na u ma, u bɛ fantan minnu bɛ Abidjan, a b'a di olu de ma. Dɔnnikɛbaaw ka kuma fila bɛ nin na, bɛɛ b'u ka dalila bɔ hadisa kelen in de la fana. Yala nafolotigi bɛ yɔrɔ min, i ka nafolo jaka bɛ don o yɔrɔ de la, ou bien a bɛ se ka ci ka taa yɔrɔ wɛrɛ? Muaju ka hadisa n'a ko ciden ko Muaju ma tuma min a y'a ci ka taa Yemani, tukhadu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim, faturaddu ila fuqaraihim. Ko ciden ko Muaju ma minnu ko nafolotigi bɛ yɔrɔ min, i ka jaka bɛ di olu ka fantanw de ma, a tɛ bɔ. Ko ciden ko Muaju ma i ka jaka mina Yemani ka nafolotigiw ma, faturaddu ila fuqaraihim, i ka sagi ka t'u ka fantanw ma. Ko la ni hadisa y'a yira e bɛ yɔrɔ min, b'i ka jaka di olu de ma. Jamakulu filanan, dɔnnikɛbaaw ka jamakulu filanan ko jaka bɛ se ka ci. O fana y'u ka dalila kɛ mun ye ni hadisa kelen ko tukhadu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim. Ko laɲini ye mun ye? Ko Yemani ka silamɛw, i ka jaka mina u la, i ka jaka ci ka taa silamɛw ka silamɛw ma, u bɛ yɔrɔ yɔrɔ, silamɛw ka fantanw na. I ka jaka mina Yemani silamɛ nafolotigiw ma, i ka jaka in sagi ka taa silamɛ fantanw ma, u bɛ yɔrɔ yɔrɔ. K'o la jaka bɛ bɔ. Ani fana ko ciden tun bɛ jaka minɛnaw ci k'u bɛ taa jaka minɛ yɔrɔ wɛrɛw, n'a bɛna ciden b'a cila Madina. U ka dalila ye nin ye. Donc kuma salen ye mun ye dɔnnikɛbaaw bolo? I bɛ yɔrɔ min, fantan minnu bɛ n'u ka fantanya ka gɛlɛn, dɔ d'u ma. I ka jamana fana n'i ka mɔgɔw bɛ yen, fantanya b'u fana la, u ka fantanya ka gɛlɛn, i bɛ dɔ ci u fana ma. Ou bien e bɛ jamana dɔ la, jamana wɛrɛ jahadukɛlaw bɛ yen, silamɛya jahadu hakika jahadukɛlaw bɛ yen. U mako bɛ dɛmɛ la, a bɛ daga i ka jaka ci ka t'u ma. U bɛ jamana dɔ kasara y'u sɔrɔ, jiwoyoba dɔ de nana, sanjiba de nana ka tiɲɛli kɛ, u bɛ tasuma dɔ donna jamana dɔ la ka tiɲɛli kɛ. E ye nafolotigi bɛ jamana wɛrɛ la, a bɛ se k'i a bɛ daga i k'i ka jaka ci ka taa ni mɔgɔ ma ni daruraw kama. Wala dɔnnikɛbaaw ko baasi t'a la. N'i ka mɔgɔ minnu bɛ Mali yan, ni fantanya b'o la, u ka fantanya ka gɛlɛn, e tɛ se k'u ka mako ɲɛnabɔ i ka nafolojɛ la. Ayiwa, Abijan fantan minnu bɛ yen, dɔ di olu ma. E yɛrɛ ka mɔgɔ minnu fana bɛ yen ni fantanya b'u la, i bɛ se ka dɔ ci u ma, baasi t'a la. Ko jaka kan ka di balima surun ma, man ka di balima surun minnu ma, an k'o pɛrɛpɛrɛ latigɛ. Dɔnnikɛbaaw ko jaka tɛ di mɔgɔ minnu ma, alifuru wal usul. Alwusul ye mun ye? E bɔra minnu na, mɔgɔ e fa, e ba, a u bɛ i mɔkɛ, o mɔkɛ ka taa, u bɛ i mamuso, o mamuso ka taa, i bɔra minnu na, e tɛ se ka jaka di ninnu ma, parce que alwusulu, i fa, i ba, ni nin ye fantan ye, a ka nafakati wajibira e kan dɛ. Ni se bɛ e nin ye, i fa kɛra fantan ye, i ba ye fantan ye, a ka nafakati ye wajibi de ye ka i ka nafolo la. N'i ye jaka d'o ma dɔrɔn, i ye wajibi de bin ka bɔ i yɛrɛ kan ni jaka ye. Donc jaka tɛ di ka lesiriw ma. Alifuru minnu fana bɔra e la, i t'i ka jaka d'u ma. I den, o den, o den ka jigin, e t'i ka jaka di olu ma, parce que i den filɛ, ni i den kɛra fantan ye, hali ni baliku don, ni fantan don, se t'a ye, n'a bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ, n'a bɛ se ka yɛrɛ nafakati, e fa ye setigi ye, yiriwali bɛ ye, i ka den nafakati ye ka wajibi dɛ. Ni se t'a ye, se bɛ e, a nafakati ye ka wajibi dɛ. N'i ye jaka di o ma, i ye i ka wajibi min b'i kan, i y'a bin ni jaka ye, a tɛ daga. Donc i bɔra minnu na, jaka tɛ di olu ma. Minnu bɔra i la, jaka tɛ di u ma. Fo Sɛkul Islam Bun Taymiya bɛ masayila kelen fɔ, i bɔra minnu na ni minnu bɔra i la. A ko i fa, a ka nafakati ka wajibi, i tɛ jaka d'a ma nafakati pilasi la. A ko mais ni juru de bɛ e fa la, i fa ka juru sarali tɛ wajibi i kan. A ko n'i tɛ se ka i fa ka juru sara i ka nafolo jɛ la, i bɛ se ka jaka kɛ k'i fa ka juru sara, parce que a ka juru sarali tɛ ka wajibi. Juru min bɛ ba la, Sɛkul Islam Bun Taymiya ka i ba ka juru sarali tɛ ka wajibi. A ka nafakati ka wajibi ni fantan don, mais a ka juru sarali tɛ ka wajibi. Ko o la, n'i tɛ se k'a ka juru sara i ka nafolo jɛ la, i bɛ se k'i ka jaka kɛ k'i ba juru sara. Bun Taymiya bɛ ninnu fɔ. Ani fana min ye alihawasi, komi balimaw ni fɛnw, i tɛ se k'i ka jaka di jɔn ma. Dɔnnikɛbaaw ko ni misali la, n'i sara, mɔgɔ mɔgɔ bɛ don i ka tiɲɛ la, n'o kɛra, ayiwa, ni n'i sara, ni e tɛ ɲɛnamaya la, n'i fatura, mɔgɔ mɔgɔ bɛ don i ka tiɲɛ la, a tɛ daga i ka jaka d'o ma. Masala, e ka balimakɛ dɔ bɛ ba kelen fa kelen, mais asibu tɛ e bolo ni ale tɛ. N'i fatura, a bɛ don i ka tiɲɛ la ou bien a tɛ don? Donc o balima sugu min bɛ don i ka tiɲɛ la ni e tɛ, ni o ewa o kɛra fantan ye, a tɛ daga k'i ka jaka d'o ma, parce que o ka nafaga t'i ka wajibi dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ don i ka tiɲɛ la n'a dɛsɛra, a ka nafa t'i kɛ wajibi dɛ. I ye nin ta mini tuma min, walwalidatu yardana awladahunna hawlaini kamilani liman arada an yutimma rada, ka taa aya laban. Maana den min ni muso bilala, i den min b'a bolo, Ala ko ni muso in ma sɔn ka sin di den ma fu, i bɛ muso in, i bɛ i den d'a ma, a bɛ sin d'a ma, mais den in ka sin min sara, a bɛ e fa kan. Den ka sin min sara, a bɛ e fa kan. Ni muso t'i ka furu la, i y'a bila, n'a bɛ sin di den ma, a ma sɔn k'a kɛ fu, den b'a ka sin minni min kɛ, i b'a sara dɛ. Bon, Ala ko ni e to yen, wala li waris misilu jalika, ni e fa tɛ yen, den bɛ don mɔgɔ min ka tiɲɛ la, han, den ka tiɲɛ tabaga, fa bɛ palasi min kɛ, ni fa tɛ, den ka tiɲɛ tabaga, o bɛ o tigi kan, ale de bɛ fa ka palasi ta. Den ka tiɲɛ tabaga, ale de bɛ fa ka palasi ta. Bon, Sɛku Sila bun Taymiya ninnu, Bunu Usaymin ninnu, u ye istinbatu kɛ nin aya la, i dɔnnikɛbaga wɛrɛw. Mɔgɔ o mɔgɔ ni fatura misali la, n'a bɛ don i ka tiɲɛ la, i ka jaka tɛ d'o ma. Mais ni balima min bɛ don i ka, e ka balima dɔ bɛ ba kelen fa kelen, e denkɛ bɛ yen, n'i ye sara, o bɛ don i ka tiɲɛ la wa? N'o kɛra fantan ye, n'i bɛ se ka mako a ka ko ɲɛnabɔ i ka nafolojɛ la, a ka ko ɲɛnabɔ i ka nafolojɛ la, o de ka ɲi i ka jaka di fantanw ma. Mais n'i tɛ se k'a ka ko ɲɛnabɔ i ka nafolojɛ la, jaka d'a ma. Awa, ni jaka dira balimasuru fana ma, ciden ko a sadakatu ala miskini sadakatu wa sadakatu ala jarahimi sadakatu wasilatu. Ciden ko misikine tɔ, n'i ye sarakati d'a ma, sarakati baraji kelen de b'i ye. Mais a ko balimasuru, n'i ye sarakati d'o ma, baraji fila de b'i ye. Sinji tugu ani balima surunya in baraji bɛɛ ani sarakati baraji. Wala i balima balima, i ka mɔgɔ o mɔgɔ n'i fatura n'a tɛ don i ka tiɲɛ la, ni o ye fantan ye, n'i bɛ se ka mako ɲɛnabɔ i ka nafolojɛ la, mako ɲɛnabɔ i ka nafolojɛ la. N'i tɛ se k'o kɛ, a dagara i k'i ka jaka d'a ma. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Min kɛ ko ni kalimɛ n'a bɛ furu, a bɛ laadaw kɔnɔ, ni kalimɛ bɛ furu, ni e ye cɛ ye, e bɛ taa lɔgɔ ta k'a d'a ma. Ni ma a musoma de don, a bɛ taa ji ta k'a d'i ma. O bɛ cogo di? Ni laada minnu filɛ nin ye, n'o ma kɛ diyagoya ni wajibi ye mɔgɔw kan, silamɛya sariya tɛ baasi k'u la, parce que Ibunu Usayimini ko hadamadenw ka ko dɔ kɔlɔsi. A ko ali asilu fili aadatu alihillu. Lesiri la, fɛn o fɛn ye laadaw de ye ni ɲɔgɔn cɛ, lesiri la, u dagalen de don fo ni delila nana ka laada min tiɲɛ, u bɛ tɔɲali bɛ laada min na, o laada bɛ wuli. Ɲɔgɔn tɔɲɔ bɛ laada min na, o bɛ wuli. Misima ko lesiri la, a ko kalanden kelen kelen ka nin kayidaw faamu. A ko lesiri la, laada la, an ka laadaw la, dagali de don fo ni delila nana ka min haramu. A ko filanan, ali asilu fili asiya alihillu. Ko minnu ye fana dunfɛnw ye, masirifɛnw, donfɛnw, lesiri la, ninnu fana dagalen de bɛ mɔgɔ ye lesiri la tuguni fo ni delila nana ka min haramu. Huwa alladhi sakkara lakum ma fi ma huwa alladhi sakkara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu. K'a fɔ ali asilu fil asiya alihillu, a delila ye nin de. Ala de ye masa ye, fɛn o fɛn bɛ sankaba wolonfila la ni dugumakolo wolonfila, a y'a bɛɛ kolo aw ye. O bɛɛ bɔra Ala de fɛ ka kolo aw ye. Aya wɛrɛ, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan, ni nɛɛma de don, masiri de don, denfɛnw de, Ala y'a bɛɛ daga aw ye. Ninnu ya lesiri la, fɛn dagalenw de don fo ni delila nana ka min haram. Donc laadaw fana la, gurunse minnu b'o delila kɛ ko ciden ko kullu saratu laysa fi kitabillahi fa huwa batil walaw wa in kana mi'atu sarata mi'ata sarata, aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko ciden ko sarati sarati n'a tɛ Ala ka kitabu kɔnɔ, k'o ye sarati tiɲɛlen de, hari n'o kɛra sarati 100 de. Donc a ko an ka laadaw ye saratiw de mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. A ko laada minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ, saratiw de don. Donc ewa laada min, ewa ni ewa kuranna mana ka tiɲɛ, delila mana ka tiɲɛ, a ko a dagalen de don. Donc a ko parce que Ala ka kitabu kɔnɔ, ciden ka sunna la, delila tɛ yen min ye an ka laada minnu ye sarati ni ɲɔgɔn cɛ k'u tiɲɛ. Ni delila nana ka laada min tiɲɛ, o de bɛ tiɲɛ. Nin tɛ fila ma fɔ aw ye wa? Sabanan ye mun ye? Ali asulu fili ibadati tawqifiya. Lesiri bato fana la, kana foyi de kɛ ni delila t'i bolo. Lesi fana la, bato, kana foyi de kɛ, fɛn o fɛn ye Ala bato ni baraji ɲini fana ye, lesiri la, kana foyi kɛ ni delila t'i bolo. Ni delila sabatira min na bato la, i b'a kɛ. Ni delila ma sabati bolo min na, kana kɛ. Donc ni mɔgɔ ye ninnu faamu, ni kayidaw faamu, a ko i bɛ fɛn caman faamu. Wala a fule ka min fɔ, ninnu ye laadaw ya ni ɲɔgɔn cɛ, laada minnu don baasi t'u la silamɛya sariya la. A bɛ komi n'u ɲininkara, ni mɔgɔ bɛ furu, an ka ayiwa wariw fara ɲɔgɔn kan k'u d'a ma, ou bien ni min taara duwawu k'a ye, i taara fo i ka wari dɔ d'a ma, u ninnu bɛ cogo di? Fawjani Sɛku ewa Bunu Semini ko baasi tɛ ninnu na. Bonbaji ko baasi tɛ ninnu na. Ninnu ye ɲɔgɔn dɛmɛ de, laada dagalenw de mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Mais a kana wajibiya ɲɔgɔn kan de dɔrɔn, a kana wajibiya ɲɔgɔn kan. Wala min filɛ nin ye, k'a fɔ n kalimɛ bɛ fɛ, n bɛ taa lɔgɔ d'a ma, a dɔw bɛ taa kɛ mun na? Pour a k'i sɔn. O tɛ yan. Bon, dɔw fana, ɛ, musoman bɛ taa ji d'a ma, n kalimɛ bɛ fura kɔrɔ ye mun ye? Fura a k'i sɔn. Donc ninnu u haramuyalen tɛ. N'an taara, u b'a fɔ nin de ma, ayiwa, bamanankan t'a dɔn, sɔɔni ka tini tɔɔman de han, an ta bamanankan dɔn, sɔɔni ko tini tɔɔman de ɲa nan daga ho kini sere yin pour a nan ku ɲagamalanu ŋa ɲana. Bon, ho hoti golle honuna kirikun kini sero ŋa, honuna daga tehunin kini soro ŋa pour an ni ku. Donc n t'a dɔn bamanankan b'a fɔ cogo min. Ha, a b'an ka laadaw la. Donc o delila ye mun ye? K'a fɔ nin fɛn sugu, n ka taa lɔgɔ di mɔgɔ dɔ ma pour a k'i sɔn, n ka taa ji di mɔgɔ di ma pour a k'i sɔn, a delila ye jumɛn ye? Wala tamunun litaktasiru. Ala y'a haramuya ciden bolo. Nin jogo min filɛ nin ye, Ala y'a haramuya ciden bolo, ka taa fɛn dɔ ta k'a di mɔgɔ dɔ ma pour e ka caman sɔrɔ a bolo. Ala y'a haramuya ciden bolo. Mais tafsirikɛlaw ko hadamadenw tɔ, a ma haramuya n bolo, a haramuya ciden de bolo. O ma ataytum min riba liyarbu fi amwali nas fala yarbu inda Allah. A delila dɔ y'o fana ye. Mɔgɔ min ni e bɛ mɔgɔ dɔ sɔn pour ale ka caman di e ma, e bɛ taa lɔgɔ di mɔgɔ dɔ ma pour a ka 2000 d'i ma, han, e bɛ taa ji, ayiwa, pala kelen ɲɛ kelen di mɔgɔ ma pour ale ka 1000 d'i ma, ou bien 2000, ou bien ka complet d'i ma. Complet man ca, ayiwa, ayiwa, pala kelen, siwo kelen ji ye wa. Bon, Ala ko ko i filɛ ka min di mɔgɔ ma pour o ma ataytum min riba, a bɛ na ni jidili fɛn min ye ka fɛn dɔ di mɔgɔ dɔ ma pour a ka fɛn d'i ma min ka ca e ta ye, Ala ko fala yarbu inda Allah. A ko Ala kɔni fɛ, jidili t'i ye Ala fɛ dɛ, parce que e m'a kɛ Ala kama, e y'a nin kɛ fɛn ɲini de kama. Baasi t'i ka diɲɛ la, ale ni ale y'i sara, mais sara t'i ye lahara, jidili t'i ye lahara. Wala nin bɛ de olu de kɔnɔ silamɛya sariya la, baasi t'o la. Mais u ko min ye nin sugu ye, n ka taa fɛn dɔ d'a ma pour a ka caman di ma, u ko hadamaden dafalen, laysa minal muruwa, laysa minal muruwa, ani hadamaden jogo dafalen ni hadamaden yɛrɛ mina dafalen tɛ taa. Mais u ma haramuya. Ah.